Bamako ana lamini ɲɛ tan ni 7 a ɲɛ tan ni 3 o bɛ Washington DC yan nɔ ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan aw bɛ VOA ka kunnafoni turukalaw kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Kadiatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Mali fangatigiw ye dansigi kɛ politiki kulu ani bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu bɛ politiki baaraw kɛ ka baaraw la Mali jamana kan wa o danatigɛli kura nin an bɛna ɲɛfɔli kɛ a kan ka kɛɲɛ n'a o kunnafoni kelen fana ye fɛn min ye kunnafoni soba n'olu bɛ kunnafoni kɔlɔsi Mali la n'u tɔgɔ ko Haute Autorité de la Communication ne kunnafoni kɔlɔsilikɛlaw don olu fana ye kunnafoni sow kɔn kunnafoni nin dili la politiki mɔgɔw ka baara kunnafoniw diliw la kangari gɛlɛn da u ye k'u ka a dabila nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen kan malidenw ani hakilijagabɔlaw olu hakilinaw ye mun ye nin taabolo ninnu kan an ka kunnafoni kumababa a bɛna kɛ olu de la olu de kan bi o sababu la an ye wele yɛrɛ bila kunnafoni sɛnsɛla dɔ ma a tɔgɔ ko Chamber Dimbayara ale sigilen bɛ Paris Faransi a bɛna k'an bolo nɛgɛ kan yan nɔ an bɛna ɲininkali tɛnkunnen kɛ a la ninnu de bɛna fara kunnafoni dilaw ka kunnafoni tɔmɔlen wɛrɛw kan ka tɛntɛ aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ɲɛna k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni laseliw kun bilatɔ a la kunnafoni minnu b'an bolo bi o bɛ tali kɛ kosɛbɛ fangatigilamɔgɔw ye laseliw kɛ arabadon na n'o tun ye kunun ye ka dansigi kɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu ka baara ye politiki baara ye Mali jamana kan olu ka baaraw la ka da o kan u ye a yira k'a fɔ fɛnɛ ko u bɛ kumakan minnu laseliw kɛ mɔgɔw ma k'a bɛ filanfila bilali ye mɔgɔw kun na ko u tɛ ko ɲuman ye o sababu la an ye an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla Mohamed Toure an k'ale ka kumakanw lamɛn a kan politiki tɔnw ka baaraw ni tɔnw ka baara minnu bɛ kɛ politiki siratigɛ la jamana kɔnɔ olu bɛ jɔ fo ka se kunnafoni wɛrɛ ma foroba tiɲɛko kun kan o ye sariya dɔ ye min taara minisiriw ka ɲɔgɔnye kɔnɔ sɔrɔdasi jɛkulu ɲɛmɔgɔba kolonɛli Asimi Goyita fɛ min kalanna kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ kolonɛli Abdulayi Maiga fɛ fanga ka kuma lasela minisiriw ka ɲɔgɔnye ka kunnafoni sɛbɛn min bɔra o y'a jira ko politiki tɔn n'u jɛɲɔgɔnw ka wale jugu bɛ ka caya dɔrɔn kolonɛli Maiga ye jo di politiki tɔn jɔliw ma a kelen ka jamana ka sigikafɔ dɔ wele min daminɛna desanburu kalo o tile 31 kolonɛli Goyita fɛ ni kumaɲɔgɔnya nin daminɛni ka fara marisi kalo tile 26 waati dantigɛli bonyabaliya kan o kɛra sababu ye ka ɲɔgɔnye minnu danna sira la kolonɛli Maiga ka fɔ la a ko an tɛ se ka sigikafɔ kɛ min nafa ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkafɔ tilennen mankan ni ɲagami kɔnɔ a y'a sinsin a kan ko an tɛ se ka sɔn a ma ko politiki fanga kun dɔ la walima kun wɛrɛ la ka o hakilina fɛrɛw sugu ta jɔnya la nga politiki tɔn caman ni société civile tɔnw y'u lamaga jɛka baara la marisi kalo o tile 31 sariya ni jamanasigi bolo lankolon n'o ye vide juridique et institutionnel ye min tora u fɛ ka sababu kɛ marisi kalo tile 26 waati dantigɛli labatoli ye wa u ye lajɛ teliya ɲini sɔrɔdasiw fɛ ani bɛɛ lajɛlen jamanatigisigi kalata kɛli kama teliya la ani ka se ka sariya ni sariya sira bɛɛ mara sivilu seginni kama ka da nin danatigɛli ninnu kan fɛn min ye kunnafoni dilaw ka soba ye n'u bɛ kunnafoni kɔlɔsiliw kɛ Mali jamana kɔnɔna la n'a bɛ wele nanzarakan na ko Haute Autorité de la Communication du Mali olu fana ye cikan bila kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen ma k'u ka dansigi kɛ fɔlɔ nin waati ninnu kɔnɔna la politiki tɔnw ani bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu ka baara ye politiki baaraw ye Mali jamana kan Modibo Dambele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn ka sababuya kɛ politiki tɔnw ka politiki baara ɲɔngirili ye Mali kɔnɔna la cakɛda so min bɛ yen ni a bɛ wele ko Haute Autorité de la Communication ni ale jan bɛ laseli koɲa la ko a bɛ weleweleda kɛ kunnafonidila sira bɛɛ ye i n'a fɔ radio télévision ani fasiri sɛbɛnw minnu sɛbɛnnen don walima minnu bɛ bɔlɔlɔ sira kan ko fɛn fɛn ye kunnafonidili ye walima a carili politiki tɔnw kan walima fasojama ka farankakulu minnu bɛ taga politiki sira fɛ k'a bɛɛ lajɛ ni laseli sera u ka fasiri sɛbɛn na
ma ɲɛfɔli kɛ mun de bɛna kɛ parce que sɛbɛn minnu bɛna dankari arabadon mali furancɛ fanga ale ko a bɛ fo ka taga se wagati kura ma politigitɔnw ka politigi baara ɲɔngirili ye mali kɔnɔna la ni fasojama ka fara ka kun minnu ka baara bɛ taa politigi sira ma ka kuma la ni olu jalakila ka sababuya kɛ u bɛ samasamali kumaw la ni munumunu ko nin kan ka kɛ wagati la wagati min na ni furancɛ fanga ni CEDEAO fana tun kɛlen k'i tintan ka ni ale tun ka ban mars kalo tile 26 san 2020. L'ordre du jour de cette session extraordinaire a porté exclusivement. Ka tɛmɛ ne ni juru kelen ye halisa ayiwa an ye a fɔ ɲɛna ko dansigiw kɛra a koɲɛw la Mohamed Ture ale y'a ka mikro ta ka dayɛlɛ ka maliden dɔw ka hakilinaw ɲiningali kɛ a la an ka u lamɛn. Assalamu alaikum. K'a yira k'a fɔ ko parti politique fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ n'a bɛ taa parti politique kɛmɛ 3 la association mouvement a fɛn o fɛn da bɛ politique ko kumaw la k'a bɛɛ lajɛlen ka baara ɲɔngɔri la an ko alhamdulilahi rabbil alamina anw ye mun ɲini nin gouvernement in fɛ a mɛnna o de fɔlen filɛ nin ye kunu kabiri coup d'état in wagati kabiri M5 bɔra wagati mun na ni sɔrɔsiw ko k'u nana baara tɔ lafɛ kabiri o kuma nin parti politique in bɛɛ de tun kan ka ci po yasa transition bɛ se k'a ka baara kɛ k'a ɲa anw kumana ka kuma u ma anw ka kuma lamɛn dɛ u y'a essayer ka baara kɛ ni nin parti politique ye nka parti politique ninnu ma se ka kɛ transition fɛ transition mɔgɔ ninnu ye ni parti politique ninnu u y'u to yen commune bɛɛ kɔnɔ olu de bɛ maire la commune bɛɛ kɔnɔ u tora yen u b'u ka baara la yen u ka politique activité kɛla yen u bɛɛ conseil régional u bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali kɔnɔ u tora yen u b'u ka baaraw kɛla yen tagani ka segin fosi tɛ ka bɔ a la u donna CNT kɔnɔ u bɛ baara la yen u b'u ka politique ko bɛɛ lajɛlen u bɛ ka kɛ n'o bɛɛ lajɛlen u dɛsɛra k'u fa n'u nana fara ɲɔgɔn kan ko transition kun ka kan ka cɛ ko baara banna pewu Asimina ka jama ka taga ka bɔ yen sisan transition civile de bɛna sigi olu de bɛna sigi ka élection organiser ka tɛmɛ ni jamana ko ni transition wulila ka bɔ yen nɔ olu ka sigi ni élection de bɛ jamana na taga ɲɛ bi ko y'an bila élection kɔnɔ an ye élection joli e mun bɔ Mali problème na élection ye mun bɔ Mali problème na foyi dengele o tuma na ni Asimu ninnu y'u ka responsabilité ta ka nin parti politique ninnu k'u ka baara suspend mouvement ni association fɛn o fɛn da bɛ a politique ko kuma na ko bɛɛ lajɛlen ka baara banna pewu bɛɛ k'i ka baara sonsori transition ka tɛmɛ n'a ka ko ye wallahi diyara ne ni n ka tɔndenw ye a diyara an ye a diyara Ala ye a diyara kira nin parti politique ninnu ye mun da jamana in ka jamanadenw b'a dɔn Ben e yɛrɛ mun de faamuya furancɛ fanga ka latigɛ nin na anw mɛnna anw bɛ ka nin de fɔ k'a fɔ kana fanga to sɔrɔsiw bolo kana to ka mɛn fanga la CEDEAO b'o Algérie b'o France b'o bɛɛ ye nin de fɔ a kana su ka mɛn fanga la n'u mɛnna fanga la kɛ problème y'aw bolo donc an ye nin fɔ kabi kunu politique mɔgɔw sigi k'u bolo daw sen kan u man lamɛn donc turu senen filɛ u fɛnɛ ma ni balina ko tɛ nin y'u ka ko ta cogo di MINUSMA gɛnni Ben le Cerveau Sirikiw Faransiw an bɛ bɔ CEDEAO la a bɛɛ ye fɛn kelen dɔrɔn de ye bɛɛ lajɛlen dénominateur commun kelen de b'a bɛɛ la mɔgɔ wulila ka élection ko kuma fɔ o b'i kɛlɛ Voix de l'Amérique lamɛnbagaw folen don aw yɛrɛ folen don kosɛbɛ ne ye Isa Jawara ye an ye kunba fila de y'a la komisɛniw ka ca fɔlɔ ko parti politique ninnu bɛ ka waleya dɔ kɛ minnu n'u ka sariya sɛbɛn min kelen don k'u sigi k'u ta jamana kɔnɔ a n'o tɛ bɛn sabula k'u caman bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ i n'a fɔ association ye parti politique bɛɛ ni i kuntilenya don filanan ye min ye ka basigi ko fɔ jamana kɔnɔla la ko bɛɛ ka basigi bɛ se ka na cogo min na parti tɔnw ka faralen ɲɔgɔn kan a tɛ ka na ni solution ye jamana ma mais a bɛ ka na ni gɛlɛyaw dɔ de o cadre de la k'u y'u ka baaraw sɔnsɔri nka ne bolo dɔw bɛ ka ko kɛ ni dimi ye cogo min na k'a ta ni hakili sabula u m'a fɔ k'u ka baara dabila la m'a fɔra ko a sɔnsɔrɔla de i b'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ɲɛta la yanni jamana bɛ bɔ o cadre la halisa an bɛ a fɔ ɲɛna ka an bɛ Mali politique kulu ka dansigili u ka baaraw sunsuruli o cadre kɔnɔna na Mariam Kuyate n'ale bɛ Banbara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale fana ye ɲininkali tɛŋunen kɛ Boubacar Sidiki Fɔnbala ale ye CNT n'o ye Conseil national de transition du Mali n'o kɛlen bɛ ka Mali wasabulon nɔrɔ bila o tɔnden ye ka bɔ Bamakɔ an k'a ka kumakanw lamɛn
ka sanga parti politikiw ni jɛrɛjɛkulu minnu bɛ politiki walew kɛ olu ka wulikajɔ baaraw ɲɔgilili ma abubakar sidiki fɔnba CNT ma don gouvernement kɔkɔrɔmadobaga fɛnɛ don a ka baaraw la politikitɔ min bɛ wele ko korema o ka kumalasila don ale ka fɔla ko ni hakilina min talen filɛ ɲɛmaw fɛ ko hakilina ɲuman don min kan ka ta bala politikitɔn bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ an ka faamaw fo an b'an ka autoritew fo ni anw yɛrɛ ka miirina ye an yɛrɛ ye nin kuma fɔ a mɛnna an ka nin kumakan in don ba la mɔgɔ si kana dan sago fɛn fɛn tɔgɔ ye activité politique baara o baara bɛ taa politique sira fɛ o ka jɔ pewu an ka tugu ni hakilina in kɔ o n'a ta o ta o t'an ka faso baara bali an ka jɛ an ka kɛ muso kelen cɛ kelen an ka faso dɛmɛ an ka faso kunnawolo sabula an yɛrɛ ka jamana sariya sunba o article 24 o ko faso dɛmɛ k'o kan ka k'an ka baara ye don o don mais aw bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ gouvernement ye ni décision ɲumanba mun ta a kun ye tabula dɔw de jigi dalen bɛ f'u ka jamana firi u bɛ baara wɛrɛ la baara minnu tɛ na ni batigi ye an bɛɛ ka jɛ ka an hakili kɛ kelen k'an ka jamana dɛmɛ. Ali Tunkara sɛgɛsɛgɛlikɛla don politiki ni lakana bankun kan ale b'a ka jateminɛw fɔ an ye ka sanga ni latigɛ in ma. Baara min dalen bɛ senna bi fanga kalifa min maa minnu ma olu bolo min ye jamana saba in ka fara ɲɔgɔn kan Mali Burkina ni Niger kɛ lakana ko sabatili fɛɛrɛw la min ye ni jamana saba in ka tila ka bɔ CEDEAO la min ye ni jamana saba in ni jamana wɛrɛw cɛla gɛrɛntɛ dɔw b'a la olu bɛ cogo min bi fo ka taa se jamana saba in ka kuntilenna ye min ye yɛlɛma hɔrɔnya la ani ka kuntilenna ye min ye kalafili la wa kuntilenna ye min ye mara yɛrɛ la mara yɛrɛ taabolo la k'o de hakilila minnu u tɛ se ka kɛ sanga surun kɔnɔna la o de la maa bɛ se ka faamu hali n'a sɔrɔ i ma jɛn n'a ye mun de kama bi maa ma walima tɔntɔn n'i bɛ se ka dankari marabaga ninnu na ni jamana saba in bɛ taa a bɛ ɲini ka i lada dɛ a bɛ ɲini ka kuma bosi la ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka bila ni minɛn suguya kɔnɔ n'o ye k'i ka tɔn ka ci walima k'i ka tɔn ka la sɔnsɔri fo ka taa se sanga ma sanga min ni jamana kalifila bɛ maa minnu ma olu yɛrɛ bolo waatiw timɛlen don u ka se ka kalafili boloda waatiw timɛlen don u ka se ka kuma di maaw ma kura ye waatiw timɛlen don u ka sɔn hakililaw ka falen hali n'a sɔrɔ o kuma dɔw la u hakililaw tɛ taa u ka dimi sira kan nka u ka yecogo ni u ka faamucogo la u bɛ buna min kan bi kuma tɛ se ka labila hakililaw tɛ se ka labila maa bɛ se ka nin waleya laban ninnu bila o lahalaya in kɔnɔna la. Nin décret in tala ni ka tɛgɛnɔ bila k'a la colonel Asimi Goïta fɛ min yɛrɛ laseli kɛla kunu mara cɛbɔli ministri fɛ Abdoulaye Maïga kunnafonidilaw ye a y'a yira k'a fɔ ko nin latigɛ in tala yaasa ka se ka basigi de sabati Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye duniya keleya tɔnba ka hadamadenya jo sariya kulu ne ye wele bila bi alamisa in na Mali fanga tigilamɔgɔw ma k'u ka danatigɛli ka nin wuli teliya la ko ka bɔ yen nɔ nin koɲa nin ye politikiw ani bɛrɛbɛrɛli tɔn kulu ka ye haminaba de bila anw na u ka fɔ la awa u y'a yira k'a fɔ ko a danatigɛli ninnu ka kan ka wuli teliya la ka bɔ yen nɔ nin laseli ninnu kɛra bi Haut Commissariat des droits de l'homme fɛ awa u ka bɔlɔlɔ sira X fɛ Sudan faso jama olu ye u ka sɛgɛnw an'u ka degun kofɔliw kɛ ka kɛɲɛ n'u ka nin kɛlɛ banbali min na a jugumanba binna u ka jamana kan ne k'u ka jamana ci nin laseli ninnu kɛra duniya keleya tɔnba ka sɛgɛsɛgɛlikɛla kuluw fɛ bi alamisa in na waati min na fitinɛ juguba nin bɛ ka don a san filananw kɔnɔna na awa nin kɛlɛ nin bɛ kulu fila minnu ni ɲɔgɔn cɛla la olu ka kan ka maramafɛn tɛmɛli taabolow olu hakilinaw jagabɔw kɛ yaasa ka dansigi bɛ se ka kɛ binkaniw caman minnu bɛ kan ka lawaleya civil lamɔgɔw kan ne ka tila ka garanti di a civiliw ma dɛmɛ baloko dɛmɛ laseliw ma u sigiyɔrɔw la nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na Mission internationale indépendante d'établissement des faits des Nations Unies pour le Soudan n'o ye duniya keleya tɔnba olu ka nin kulu ye n'a bilalen bɛ Sudan ko kɛlɛko nin kan ka hakili jagabɔw k'a kan olu de ye nin laseli ninnu kɛ bi alamisa in na l'Amérique ka football américain cɛmɔgɔba O.J. Simpson ne a tun jalakira kabini san 1995 waati la
ka ne fagali juguba fila ye ayiwa ne a tilala ka labila kiiriso mɔgɔw fɛ ka lahɔrɔnya ka bila fatura bi kunungo fatura bi ka si to san 76 la a ka denbaya ka laseliw la bi alamisa in na u ka bɔlɔlɔ sira Twitter fɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla cɛmɔgɔba nin ne a labana kana kɛ sinimabɔlaw ye ka ɲangili ninnu kɛra ka da a furumuso kɔrɔ o ne a terikɛ olu ka fagali kan a tun sɔmi tun kɛlen bɛ o de la awa a kiri kɛra a waati la kiri gɛlɛnbaw ye ne a tilala ka taa ka bila siya wolomaw kun l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni y'an seginne ka na an ka don an ka kunnafoni tako filanan kɔnɔ k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ko aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC studio 6 na aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na awa ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan bɛ sigi wagati min na an ye wele bila Chambel Gimbayira ma ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ale ye kunnafoni sɛgɛsɛgɛlikɛla ye a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi jamana ma Chambel b'an bolo nɛgɛ nin kan awa an bɛna ɲininkali tɛnkunnen sɛmɛ a la ka kɛɲɛ ni Mali fanga tigilamɔgɔw ka danatigɛliw ye ka politiki tɔnkulu ani bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu bɛ politiki baara kɛ Mali jamana kɔnɔna na olu ka baaraw sunsuruli ani fana kunnafoni soba n'a bɛ kunnafoni kɔlɔsi Mali la yen nɔ n'u a tɔgɔ ko HAC la Haute Autorité de la Communication du Mali olu fana ye kangaridali min kɛ kunnafoni di sow ye olu ma ni Chambel b'an bolo Chambel i bisimila Mali kura kɛnɛ kan. Ani ce a ka weleli la n'o bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ fo. An ka foli b'i ye ayiwa e ye mun de faamuya kurubala fanga tigilamɔgɔw ka nin danatigɛli kan ninnu na. Ayiwa ni ce ka o ɲininkali na a kɔni bɛ tali kɛ ni dalatigɛli kan min kɛra Mali camancɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ko politiki tɔnw ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ baara kɛ politiki kan olu ka baara bɛɛ lajɛlen sunsurula yanni waati cɛ a bɛ tali kɛ ayiwa hakilina dɔ kan ni waleya dɔ kan waleya in ye mun ye o ye de ayiwa camancɛ fanga banni kunkanko koɲɛ o min tun taara sɛbɛn dɔ fɛ ka bɛn marisi kalo tile 26 ma o sɛbɛn in politiki tɔnw ye ɲɔgɔn ye caman k'a kan politiki tɔn minnu n'o ye jamana la fanba politiki tɔnw ye ka wuli ka jɔ kɛ u ka ayiwa ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔ u ye kunatigɛ sɛbɛn dɔ bɔ n'o ye communiqué ye k'u yira k'u ka hakilina n'u y'a ka fɛla yira la k'a fɔ ko transition kun kan ka bɛn camancɛ fanga tun kan ka ban ka bɛn nin don kofɔlen ma ni camancɛ fanga yɛrɛ mɔgɔw y'u ka bolonɔ bila o sɛbɛn in kan o wulikajɔ ninnu ni o hakilina de nana kɔni ka o tun kan ka wolo sigi ka fɔ de la u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka waati kura wɛrɛ boloda transition camancɛ fanga bɛ taa ban ka bɛn ni min ne hakili la ani n ka faamuyali kɔnɔna o wulikajɔ in de nana ni nin hakilina in tali ye ka sabu kɛ waati min a bɛ ta ka kɛ waati min ye o y'a sɔrɔ u ye ko dɔ bololatigɛ n'o ye malidenw ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn ye n'u b'o wele ko dialogue intermalien. D'accord o diyara an ye Chambel awa e hakili ye mun de sisan fanga tigilamɔgɔw ka sinsinli la waleya min n'u y'a fɔ k'a fɔ ko ni bɛrɛbɛrɛli tɔn ninnu tora ka to ka u baara ninnu kɛ ko u bɛna na ni hakilina filanfilanbila ye jama la k'a sɔrɔ baaraw ma kɛ cɛ olu bolo sinsinli u kan u ka sinsinli o siraw kan e bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan. Min bɛ se ka fɔ o yɔrɔ kan tiɲɛ yɛrɛ la politiki tɔn kɔni sigira de ka baara kɛ ka hakilina dɔ ta ka se ka fanga sɔrɔ ka na jamana mara o ye politiki tɔn sigikun ni a baarakɛda ye a n'a sigikan yɛrɛ ye jamana kɔnɔ politiki tɔn ko baara boloda camancɛ fanga dun ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ fanga fila dancɛ bɔ o fanga fila dancɛ bɔ la warada man ka kɛ la jamana den bɛɛ lajɛlen hakilina kan ka kɛ kelen k'a tɛmɛ waati la yalasa jamana ɲɛmaa kura ka sigi. e hakili ye o sira min filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chambel e hakili ye mun y'o la i ye kunnafoni sɛnsɛnla de ye yala question ye min ye quoi hakilina minnu filɛ nin ye tantɔ e yɛrɛ bolo u bɛ ka siran fɛn dɔ de ɲɛ wa walima mun de don u bɛ fɛ ka dansigi kɛ ko dɔ de la ka mun de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛ a kan.
nga famille ye min ye o de olu yɛrɛ fɛla camancɛ fanga tigilamɔgɔw fɛla ye min ye camancɛ fanga banni ko la o de olu y'u sinsin yɔrɔ kɛ min ye o ye jamana ayiwa sariya sunba kura min taara o b'a yira sɛbɛn kɔnɔna na k'a fɔ ko camancɛ fanga bɛ ban don min na de ni ayiwa jamana ɲɛmaa kura sugandira min ye politiki tɔnw olu dun y'u jɔ kan kɛ min ye u y'u bolo bila décret min na wulila ka jɔ n'o ni o fɛn fila jate minɛ i b'a ye k'a fɔ maa fila in tɛ ka ayiwa hakili jakabɔ kɛ ka ɲɛsin ko kelen ma o bɛ wolo fɛn wɛrɛ min na o ye fila in ka se ka sigi ka fɔ ka bɛn kɛ camancɛ fanga in ban waati kan u ka baaraw sonsori la ayiwa a kɔni bɛ to fanga tigilamɔgɔw ka kuma na olu ye hakilina min ni wulikajɔ min boloda o wulikajɔ ka se ka sɛmɛnjɛ hali n'a y'a sɔrɔ politiki tɔn dɔw kɔni ye waleya in kɔ i n'a fɔ politiki tɔn fila bɔ ɲɔgɔn politiki tɔn kelen ani jɛkulu tɔn wɛrɛ min bɛ baara kɛ politiki sira kan o ye a ka fɛla yira n'a a ko batuli ye o de bɛ taa wolo min fanga tigilamɔgɔw tun bɔra k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka kumaɲɔgɔnya sigi ka fɔ wɛrɛ de labɛn yaasa ka hakilina ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ka laselikanw olu bɛ se ka kɛ cogoya min na ka hakili jagabɔ kura kɛ a koɲɛw kan e yɛrɛ bolo o bɛ bɛn a ko la wa o bɛ bɛn ka bɛn a ma wa o ka kan ka kɛ wa est-ce que o tun ka kan ka kɛ walima o tun ka kan ka taa ni élection organisation de directement jumɛn de tun ka kan ka kɛ e yɛrɛ bolo ne e ɲininkara sisan i hakilina la siga t'a la k'a fɔ ni ayiwa fanga tigilamɔgɔw camancɛ fanga kɔni y'a yira k'a fɔ ko k'an ka sigi k'a fɔ boloda u ye sigikafɔ min wele ko dialogue intermalien o sigikafɔ in tɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo si la ni maga ma kɛ politiki kunkanko koɲɛw na ani fanga yɛrɛ a kuntalaya n'u b'o wele ko aspect institutionnel et politique o kɔrɔfɔ in o dun bɛ burunatigɛ sɛbɛn ka sɛbɛn min bɛ dialogue intermalien ko fɔ o de ye politikimɔgɔw ka kumada de ye an'u ka hakili jakabɔ o hakili jakabɔ o bɛ transition kuntala kura boloda ka tila ka politiki fana bunakun kan ka ta minɛn min kɔnɔ k'o fana boloda nka a tɛ kɛ politikimɔgɔw kɔ k'a sababu kɛ kɔngɔ kun tɛ di a ɲɛ kɔ a tɛ ci a ɲɛ kɔ maa yɛrɛ kun tɛ di i yɛrɛ kɔ nin ye ne ka faamuyali la kun kan ko ɲɛna. d'accord bon jamanaden dɔw fana y'a yira k'a fɔ ka hakilinaw la k'a fɔ ko politikikɛlaw ma baara ɲuman kɛ Mali jamana kɔnɔna la k'u ka baara ma ɲa k'a ma foyi ɲa i tun bɛ jɛmukan kɔnɔ sisan musolamɔgɔ dɔ bɔra a y'a ka hakilina di a kan a ko ka transition to yen k'u ka baara kɛ ko parce que ko politiki kɛli k'a ma foyi ɲa Mali yɛrɛ ye a ma foyi ɲa e bolo yala o kumakan ninnu filɛ nin ye tan e hakilina ye mun ye o la o kumakan in bɛ taa ka segin la nka tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ politiki baara ani politiki waleya a baara waleyali o bɛ tali kɛ kabini san 1991 yɛlɛma min donna ni politiki tɔnw ye jamana marali sɔrɔ san 30 bɔ ɲɔgɔn ni tɛ se ka koda ɲɔgɔnma ye ko lasa ye nka san 30 baara tɛna se k'a fɔ ko fosi den kelen ma se ka k'o kɔnɔ o fana ye tiɲɛ dɔ ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye o ka gɛlɛ hali dɔ ɲan'u bolo dɔ tiɲɛn'u bolo nka n'i ye Mali yɛrɛ sigili jateminɛ fo ka n'a bila bi la surasiw ye min kɛ fanga na a kɛra Musa Tarawele tile ye civil mɔgɔw ɲɔgɔn na kɛ fanga na n'u kan b'o de ma tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛɛ ye Mali kunkanko ani maliden kunkanko min ka ɲi Mali ma o sigi ka fɔ ni bɛn ye hakaja gɛlɛya waati na an bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ yaasa jamana ka se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya jamana yɛrɛ ka se ka di ɲɛmaa ma ɲɛmaa bɔ kɔlɔlɔ ni gɛlɛya kɔnɔ. Kumakan laban n'a can bɛɛ la yala ni wulili ninnu tɛna dankari kɛ kumaɲɔgɔnya bolo sigilen ninnu na fanga tigilamɔgɔw fɛ wa walima a nafa nin fɛn in décision in a nafa walima kɔlɔlɔ b'a la wa teliya la quoi dakuruɲɛ kelen na dakuruɲɛ fila. A tɛ se ka faamuya politiki mɔgɔw fɛ nka jamana tigilamɔgɔw minnu fana bɛ camancɛ fanga tigilamɔgɔw fana b'u jo fɛ u y'a ta ka da kun min kan olu de b'o kun kelen dɔn nka sini de b'o an b'o tiɲɛ ninnu nkalon dɔn ɲɔgɔn na sini de b'o f'a ye sa so tɛ kɛnɛ filɛ. An ka foli b'i ye. Merci. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baara ɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina
ale ni diɲɛ kɔnɔ ko nin nisɔngoya